Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira Muhammadu, Alakira Mamadu Nyomada. Alakira Muhammadu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد تفسير فلا جباو أما بدو كرامتو يالاك دلالا في علاك هنا أناك كشي أناك بركة علاكو جيدان كلنجلنا بلا جلنكا سام بافلانتان ورا مولودو ومن ينما يران كراموغا في سيد شريف عثمان مدان هيدرا تاد 26 مارس لا يرماجو كادا من بانجين شو كان سيدن ودي شوما فو بيولاداينا انفلاني اكونشالي كناكا نو يدو دون كناي فلله الحمد كابي ديسمبر كالو تلتا اني شيغيما وبارا نونون بلا جلن داميننا كولا بن جاكلو من سيغرا مولودو يرا بارا بلا جلن نوندولي كما ولوكا فوليكاون نيغا سي مالي الاسلام ديمسنو ولوكا نيما وكا فوليكاون onona nyogana warao ange janga nyama dafe الو اسمك روح الو bi bismillah kana konana Fédération Ansardine International Togola comité directeur jakulu do de sigilendo mauludi kono minumbe ni bara imbela jele nabe kalfa oluma no lubi allabe no ba fama ko comité directeur ale président nina oye Fuseni Sidibe sous commission chama fana be no bara to labeni kama bi kene kunjeli konana olu de be no ka foli anu ka duawu ningo ke kene konana ningo ke ka bela jele bismillah coordinateur monsieur Damele ale bena o discours ninga akala A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Louange et gloire à Dieu, Seigneur des mondes.
Excellences, Monsieur le Président de la République du Mali, El Hadj Ibrahim Boubacar Keïta, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le ministre des Affaires religieuses et du culte, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, honorables députés, Mesdames les représentants des autorités politiques ici présents, Messieurs les représentants des familles Niaré, Touré et Dravé, distingués membres des leaders religieux, Éminence Seyed Sherif Ousmane Madan Haïdara, Mesdames, Messieurs les représentants des associations islamiques sœurs, révérends, évêques et pasteurs, Mesdames, Messieurs les pèlerins, honorables invités, très heureux, le comité directeur et son président, M. Fousseni Sidibé, par ma voix, vous souhaite la bienvenue à cette cérémonie de bénédiction marquant la fin des festivités du Mawlud 2016. Nous exprimons d'abord nos sincères remerciements au peuple malien et singulièrement à la population de Bangoni Djanguinébougou pour leur hospitalité légendaire, au président de la Fédération Ansardine internationale, M. Soulagata Salamantao, et à toute l'équipe du Conseil international des présidents, nous disons merci. Merci pour la confiance en nous renouvelée. Nous considérons toujours l'organisation de cet événement hautement spirituel comme un privilège et une faveur de Dieu que nous n'hésiterons jamais d'accepter. En effet, les efforts que vous ne cessez de déployer pour le rayonnement de l'Ansardine à travers le monde entier sont une source de motivation pour nous. Nous apprécions à sa juste valeur le professionnalisme de plus en plus avéré du comité de supervision dans son travail de suivi et de contrôle, sans lesquels nous aurons connu moins de réussites. Grâce à vous, chers membres du CIC, Comité international de contrôle, nous avons appris que les conseils en amont font du contrôleur un partenaire éducateur qu'un agent à la solde du répresseur. Grand merci également à la Trésorerie internationale pour son apport financier et au Comité international du Oudou pour sa participation à l'éducation de cette marée humaine, facilitant ainsi son encadrement. Nous ne saurons oublier les forces de l'ordre de la République à qui Dieu a accordé la faveur de sécuriser cet événement pour leur maîtrise, le respect et la franchise avec la collaboration avec la sécurité en sardine civile. Depuis quelques années déjà, des jeunes volontaires de Djanguinébougou s'investissent corps et âme de manière remarquable. Nous en sommes très sensibles et demandons à Dieu de les inspirer davantage, tout comme la sécurité en sardine, toutes composantes confondues, et dont de simples mots ne peuvent exprimer les mérites. Le comité de contrôle adresse sa reconnaissance à ces 12 commissions pour leur respect de la hiérarchie, leur ardeur et abnégation au travail, sans lesquels la manifestation n'aurait connu un tel éclat. Aux généreux donateurs, des plus célèbres aux anonymes, à ceux qui en ont déjà fait une tradition, nous disons grand merci. Tous vous avez œuvré par amour pour le prophète et sa descendance. Puisse Dieu vous en récompenser ici-bas et dans l'au-delà. Profitant de cette tribune, nous adressons aux autorités politiques, administratives, religieuses et à la population malienne nos vœux d'union dans la diversité, de développement dans la paix et la fraternité vraie. Ensemble, prions pour que la devise du Mali, un peuple, un but, une foi, soit en réalité le vécu quotidien de tous les Maliens. Puisse Dieu accorder le vivre ensemble dans la stabilité, la paix, l'unité retrouvée à ces pays, à l'ensemble de la sous-région
et un bonheur partagé à l'humanité toute entière. Sans abuser de votre temps, mesdames et messieurs, permettez-moi de me tourner vers un homme, source intarissable de sagesse, monument indéboulonnable de la restauration de l'islam dans sa vraie valeur, éveilleur de conscience, message coranique personnifié à Seyd Cherif Ousmane Madane Haïdara. Nous venons à vos pieds, Éminence, présenter toutes nos excuses à vos hôtes, ces centaines de milliers de personnes qui ont bravé toutes les difficultés par amour pour venir à votre contact physique, vous voir, sentir et magnifier avec vous ces instants de piété, de joie et d'allégresse. Nous leur demandons pardon pour tous les désagréments et dommages subis à cause de nos erreurs. À tous, nous demandons de mettre ces fautes au compte de la condition humaine, avec ses inhérentes imperfections. Éminence, acceptez que nous vous exprimons toute notre gratitude pour nous avoir appris l'islam authentique et religion de tolérance et d'union. Par vos enseignements, vous avez façonné des millions de danseurs d'ici à travers le monde entier des messages de paix et d'amour. Vous avez redoré l'image de l'islam, faisant du musulman un agent de paix, facteur de développement et de progrès social. Vous êtes tous les contraires de vendeurs d'illusions, sémant partout terreur et désolation sous le prétexte fallacieux de l'islam. Porte-étendard, digne descendant du prophète, vous avez hissé plus que quiconque les drapeaux de l'islam au firmament et sauvé ainsi vos contemporains de la déperdition et des ténèbres. Puisse Dieu vous garder longtemps parmi nous et veiller sur toute la famille Cherifla. Puisse Dieu pérenniser à jamais vos enseignements. Bon retour à toutes et à tous dans vos foyers respectifs. Amen. Je vous remercie. Le président international Hadji Surakata Salamanta a eu recensement de Ama. Ansar Dini bi jamana pays, no pays jamana bi saba de kono. Nga mauludi nkona na o jamana bi saba la jamana muga ani woro o de seraka kene soro nyina. Afrique, Asie ani Europe. O kona na mogo minnu be no n'olu nana mauludu la n'o recensera. Ni tara bangoni Jaynebugu la mogo sigilen bɛ point dɔw la mogo nana mauludu la i bɛ taa yen nɔ ka t'i recenser. Ni minnu y'u tɔgɔ di u b'olu de jate fara ɲɔgɔn kan o de recensement ye n'o tɛ mɔgɔ min bɛna mauludu la a tɛ se ka jate fiyewu. Ɲinan ta o kɛra a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye min sɔrɔ 78 482. O kɔrɔ mɔgɔ 78,008 mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 82. O mɔgɔ 78,008 482 la cɛ ye mɔgɔ 40,000 cɛ 300 ani cɛ 74 muso o bɛnna muso 78,000 ma muso 100 ani muso 8 n'o ye 38 femmes. Mɔgɔ minnu y'u yɛrɛ di n'an fɔ ma ko volontaires nin baara nin kama fi sabilillahi n'o ye baarakɛlaw ye an ɲɛ bɛ tenni na minnu na organisation terre bɛɛ o bɛnna mɔgɔ 4,000 mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 61. Ansardini wajulikɛlaw n'o ye Cherif Ousmane Madane Haïdara ka kalandenw a ka laselilikɛlaw Bamakɔ ani Mali fan wɛrɛ ani diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minnu sera ka mina 2016 mauludi sɔrɔ o bɛnna mɔgɔ 900 ani mɔgɔ 50 ani mɔgɔ 9 ma 959 prêcheurs. O sira fɛ o wajilikɛlaw fana sera ka mɔgɔ minnu ye baya k'u bolo n'u y'o jate di an ma o bɛnna 90 383 ma mɔgɔ 90,000 ani mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 83 min n'u sera k'a jate di n'o tɛ nin stade in bɛɛ lajɛlen bɛ baya kɛ kuma bɛɛ Cherif Ousmane Madane Haïdara bolo yɔrɔ jate tɛ dɔn. Ayiwa sisan an bɛna kuma di Union des jeunes musulmans du Mali de ma n'o ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Makiba
Mali silamɛ denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔnya tɔnba min ni a kɔkɔrɔ donnen don an karamɔgɔ fɛ a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara o y'a président d'honneur ye Cheikh Mahmoud Diko ani Imam Kɔkɛ Kale a ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Makeba ye. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل الخلق خلقا وخلقا القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين والصحابة أجمعين. أمبالما أمبي أوفن ولا ثانية لنا كابني ندو ثانية لما كابني كنا ثانية لما كنا مي ni akama bɛ dusukun saniyalen don kɛnɛ min n'a laɲini faamuyara a sigira kun min ka ban n'o faamuyara wallahi jamana bɛ degun min kɔnɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ɲanguman bɔr'o kɔnɔ a mɛnna n'o ye alakiraba alayhi salatu wassalam ale ka bangini ijma Union nationale des jeunes musulmans du Mali an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen ani dugawu an b'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di an ka ɲɛmɔgɔ ma n'o ye an ka président d'honneur ye depuis ijma a ka création maa min y'an dɛmɛ k'an soutenir fo ka taa se sisan ma pour que jeunes musulmans Mali kɔnɔ o bɛ se ka kɛ jigi ye jamana ye don nataw la jamana ka silamɛya min sigilen don ziyara kow kan mawludu kow kan maa ɲuman kow kan maa dɔ ka fisa ni maa dɔ ye n'o ye islam pacifique ye islam authentique silamɛya min n'o ye jamana in ka fierté ye ka kɔ san 1000 ye min n'o préservera bilahi an bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ ala b'an kisi o bɛɛ lajɛlen ma o drapeau taba o kɛra Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an n'a dɛmɛ ijma b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an bɛ ko o ko la a y'an dɛmɛ a bɛɛ la nka a ka kan a y'an dɛmɛ ko dɔ la gundo la salon an y'o kuma fɔ yan an ka segin o kuma kan bi k'o wale ɲuman dɔn fɔ n'o ye maa minnu ye arabu kalan kɛ Mali kɔnɔ ani mɔri kalan kɛ Mali kɔnɔ olu marginalisés kun don u kun tɛ baara sɔrɔ ale y'an dɛmɛ a sera jamanatigi ma gundo ni bangi la k'a ɲini cakɛda dɔ ka sɔrɔ jamana kɔnɔ min bɛna ɲɛsin arabu faniw ka baara ko ma salon an ye dogo ɲini nin kɛnɛ kan yan k'a fɔ ko a ko bɛ sen na ka kɔ dɔgɔkun 2 ye ministre min bɛ emploi ni formation professionnelle kunna Mahamani Babi a ye papier signé an taara di Sherif Madani ma a ka so kɔnɔ ka bɛn mawludu kalo in ma donc o la o service bɛna créer bi ala n'ale barika a n'a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri n'o kɛra dɔ bɛ bɔ chômage la dɔ bɛ bɔ baarakɛbaliya la o b'a jira k'a fɔ a sen bɛ jamana ka développement a n'a ka ɲɛtaa fɛn bɛɛ la donc o la an bɛ dugawu k'a ye Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a ɲɛ mɛn an na wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Union des jeunes musulmans du Mali Mohamed Makeba ale bɔra ka kuma Mali silamɛ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ an fa bɛ yan Abu Turab centre arabo-africain o ka représentant do dakuruɲɛ 2 o bɛna di ale ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallim ala Muhammadin ibn Abdullah. O kɔfɛ an balima silamɛw an bɛ foli k'aw la k'a fɔ an ka sirifikɛ ye k'a taare a mɔkɛ ka bangeni na sirifikɛ min nali n'a kɛra hɛrɛ ye Mali ma k'a kɛ hɛrɛ ye diɲɛ ma k'a kɛ hɛrɛ ye silamɛya ma sirifikɛ min bɛ yen n'an tugura la n'a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamanadenw k'u bɔ jɔnya na k'u bila hɔrɔnya na an balimaw mɔgɔw b'u kɔnɔbaraw an'u ka balocogo u b'o jɔnya de la mais sirifikɛ ye jama min fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ kɛ sababu ye k'o jamakulu in hɔrɔnya k'u kɛ hɔrɔnw ye u ka jamana kɔnɔ k'u kɛ hɔrɔnw ye u ka du kɔnɔ sirifikɛ i ni ce an b'a fɔ ala ni ce sirifikɛ dila ma salamun aleykum wa rahmatulahi wa barakatuh. Awa ni tun ye an fa Cheikh Abu Turab ale ka dakuruɲɛ 2 ye o tɛmɛnen kɔfɛ
tamani kaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnma tamani muso an ka musokɔrɔba Koya Tarawele ale bɛna dakuruɲɛ 2 di jama ma inshallah. Assalamu alaikum. Jamakulu bɛɛ lajɛlen salamu alaikum. An tilenna hɛrɛ la Ala k'an sigi hɛrɛ la. Tile hɛrɛ Ala k'a caya. Su hɛrɛ Ala k'o d'an ma. Ala k'an kunna diya. Ala kana diya k'a koya. An bɛ kɔrɔlen de kan. Kuma kelen fɔ ko 10 a ka kusa kuma si ta ye. Usumani Sherifu Haidara. Tabadigaw ka Usumani Haidara. An badege Usumani Haidara. Min y'an bɔ Nɔgɔra Haidara. Usumani ye dibi fara ka bɔ anw ye. An bɛ Usumani Haidara barika da. K'a wale ɲuman dɔn. Si kuntala jaabi Ala fɛ. Ala k'o di Usumani Haidara ma. Usumani Haidara i denw. Ala k'a n'u kisi. Ala k'a n'u tanga. N'an dɛmɛna ka bɔ yen, an bɛ sɔli a kuntigi kan. A mɔkɛ n'o ye Alakira Mahamadu ye. An bɛ sɔli o kan. Allahumma sɔli ala sayidina Mahamadu wa ala ali Mahamadu wa salam. Ala ka hɛrɛ ji d'a kan. Ala ka hɛrɛ ji d'a kan. Usumani Haidara tamanin bɛɛ ka foli don. Tamanin lamini bɛɛ lajɛlen ko k'i barika da. I y'an ma dibi la. I y'an ma dibi la. Ala k'a n'i wasa. Ala k'a n'i kɔrɔta. Nin tun ye Koya Tarawele an ka musokɔrɔba don tamani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ale kɔfɛ an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma Mohamed Abu Jafar Jabate centre culturel iranien tɔgɔ la dakuruɲɛ 2 bɛ ale bolo. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي يتجلى بخلقه لخلقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أبى أن يعرف إلا بالرجال وخاصة أهل بيت نبيه المختار وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين الذي بلغ العلا بكماله وكشف الدجى بجماله وحسنت جميع خصاله اللهم صل على محمد وآل محمد أن يشرفوك جوني أن يكبرك لك السيد شريف من مران هيدرا أكمون من بالله على يا علي كجينا كاسرو هيدرا وشلا وكنت عليك فيكوي نيوتي على كنا فنفو شرفو mauna don ka fɔ shirifu ye min ye ala ye ne yɛrɛ kɛ Jabate ka ne bila u ka baara la n'ala sɔnna shirifu ye min ye u na dɔn n'olu ka duwawu ye Seydi Sharif a ye kɛlɛ min kɛ san caman o tiɲɛw de nana segin a ma an filɛ nin ye don minɛ ko bi jogow tiɲɛna insécurité bɛ yen binganiw bɛ ka kɛ ale de ko bɛɛ ka layidu di ala ma don o don k'a fɔ an ti ala tana fara ala kan an tɛ sonyɛli kɛ an ti jɛnɛya kɛ an tɛ nkalon tigɛ an ti namara kɛ ni kira Muhamadu y'an bila baara min na an b'o kɛ président k'o kɛ ministre k'o kɛ député k'o kɛ directeur k'o kɛ dutigi bɛɛ k'o kɛ duden bɛɛ k'o kɛ maa tɛ maa faa bilen o tuma na ala kira kanubaw a n'a somɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne kumana ka duwawu k'a ye ala k'a ɲɛ min i la i bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ ni lahara ala k'a d'i ma ani bɔnnaw ma i bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ diɲɛ ni lahara ala k'i kisi jama in sɔrɔla yan duwawu o duwawu bɛ kɛ yan ala ka bɛɛ ka duwawu jaabi
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah mbadew nin sanga indela jamana kuntigi no ye Mali yɛrɛ president bay Raisu Dawla Ibrahim Boubacar Keita ale donna kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ Seyid Sharif Osman Madani Haidara aya bismillah. bisimilalu banen kɔfɛ u tɛmɛna ni baara boloda cogo ye an ka groupement ɲɛmaabaw an ka ministriba minnu bɛ kɛnɛ kan olu ka folikanw an ka jɛ an ka ɲɛmaada fɛ. An bɛna kuma di groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma olu ka u ka dakuruɲɛ fila bisimilali fɔ kɛnɛ kɔnɔna na. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. أن بدأ السلام أن جمعنا نيما نويا أن بالمكة أن سنجي أن تري أن كانيو إبراهيم بوبكار كيتا أن فولي بيني كنينكا أن بالمكة
i ka diɲɛ kɔfɛ an bɛna an ka kuma daminɛ an ka premier ministre n'o ye Modibo Keyita ye an bɛ diɲɛ ɲini aw fɛ ministre tɔ minnu bɛ yan ani archevêque an'an yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Cheikh Ousmane Madane Haidara ye n'o de groupement o ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ ye a n'a sinsinba a n'a beretigi a n'a bilasiraba an ka foli b'i ye an bɛ jɛ ɲini fɛ ka kuma kɛ silamɛw a bɛɛ lajɛlen ni wula Ala tɔgɔ la ciba tɔgɔ la an ka jamana o ɲɛmaa tɔgɔ la Cherif Ousmane Madane Haidara tɔgɔ la an b'a fɔ aw ye a bɛɛ ni bisimila a bɛɛ bisimila a bɔra a ka so a nana Ala fɛ yen a nana ciba kanu kosɔn Ala b'aw sara ciba sallallahu alaihi wa sallam a bɛ nisɔndiya n'aw ye un groupement des leaders spirituels musulmans du Mali miiriya wɛrɛ t'an na ni jamana in na fo ka jamana basigi k'a basigi joli kelen o kana bɔ Mali dugukolo sanfɛ bilen un groupement an ka laɲini jamana in a ka basigi kɛlɛ kana k'a kɔnɔ wɔyɔ kana k'a kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an faw an mɔkɛw u ye tiɲɛ min d'an ma an fana k'o di an denw ma an denw k'a di u denw ma basigi kɔnɔ ani taaɲɛ kɔnɔ anw groupement an ka laɲini walasa jamana ka jiriwa o tuma na fo jamanadenw k'u hakili to jamana na jiri kana tigɛ ka fili o b'an ka sigida tiɲɛ cɛncɛn o kana an ka baji dun o bɛ an bɛɛ mɔgɔ salo ye silamɛw jamana in ka taaɲɛ groupement sigin b'o de kama o tuma na Ousmane Cherif Madane Haidara a ka cidenya kosɔn an wulila an taara Segu ka taa Segu forum kɛ ka taa Sikaso forum kɛ ka taa Kaye forum kɛ a bɛɛ lajɛlen la an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye an ka an ka jamana fɛ an k'an ka jamana lakisi an kana fara mɔgɔw kan minnu ye marifa ta an ka jamana nɔfɛ ka joli bɔn an k'an yɔrɔ janyaw la o tuma denmisɛnninw o tuma an b'a ɲini aw fɛ a kana tugu tiɲɛnikɛlaw nɔfɛ minnu ye marifa ta a ka jamana kama a kana tugu u nɔfɛ musow a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a kana tugu u nɔfɛ an ka lamɔ basigi an ka duw kɔnɔ an ka kinw kɔnɔ kalanyɔrɔw la ka jogo ɲuman don denw na u ka kɛ Ala fɛ u ka k'u ka ciba fɛ u ka k'u ka jamana fɛ u k'u bengebaw bonya ni nin sabatira jamana kɔnɔ jamana bɛ taa ɲɛ o tuma na an bɛ président fo a ye a n'a ka gouvernement a n'a ka minisiriso min sigilen don diinɛ ko ɲɛnabɔli la an ka foli b'u bɛɛ ye an ka barikada b'u ye Ala ka barika don Mali la Ala ka Mali kɔlɔsi Ala ka Mali kɔrɔta Ala ka malidenw kɔlɔsi walhamdulillah rabbil alamin wasalamu alaikum. An bɛ an fa fo Cheikh Cherno Hadi Umar Cham groupement des leaders tɔgɔ la Cherif Ousmane Madane Haidara e kɛra misali de tuma min na diɲɛ kɔnɔ ni tasuma bɛ ka don églisiw la ka bɔmi don la silamɛya tɔgɔ la ka chrétien ɲɛmɔgɔ minɛ k'u latunu o waati kelen de la e ka kɛnɛba bɛɛ lajɛlen kan a tɛ sigi fiyewu f'i ka chrétien so fila bɛɛ lajɛlen wele an fa an ka cɛkɔrɔba archevêque de Bamako Monseigneur Jean Zerbo o tuma na dakuruɲɛ fila ale bɛna o bisimilali kɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Monsieur le Président de la République, Son Excellence, Monsieur le Premier ministre, le ministre de la Justice ici présent, tous les membres du gouvernement, les différents leaders religieux venus des pays voisins, mon frère et ami Cherif Haidara, et toute cette grâce assemblée venue de trentaine de pays, à ce que j'ai compris. Bienvenue ici, sur ce stade.
le stade a toujours été un lieu de dépassement de soi. Puisse le Seigneur nous conduire plus souvent en ce lieu pour le dépassement de soi. Il signifie en ce moment la redécouverte du sens de Dieu et de la valeur de la personne humaine. Avant de continuer, je voudrais donner la parole au Père Zacharie et Père Adrien, qui est ici, au nom de la sous-région, pour nous initier au dialogue interreligieux. Je lui donne la parole. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. بمناسبة عيد المولود دعوتمونا نحن إخوانكم في إيمان بالله الواحد لنشارك في نعمة الله التي موجودة بيننا اليوم، نعمة السلام والإخوانية وكل ما أراد هو من نعمة. فنريد أن نشكركم على دعوتكم باسم الكنيسة الكاثوليكية وجماعة الكنيسة الكاثوليكية في مالي. نتمنى لكم عيد مولود سعيد وبارك الله فيكم. نحن الكنيسة الكاثوليكية في هذا الأسبوع سنحتفل بعيد الميلاد، ميلاد عيسى المسيح ابن مريم وربنا. عيد الميلاد يدل على نعمة الله، نعمة السلام وكمال الحياة. السلام وكمال الحياة يحتاج إليهما كل الإنسان. فإذا لنصلي معا كي يحفظنا الله في السلام والإخوانية، بسبب أن روح الله يجعلنا أبناء الله. عيد المولود سعيد وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niyenga Jonke Kanyi. Allez, monsieur né Samouraï. On a tenu à Samakasiabi. Aïmin fort avec la Aya Famou. A famille le cognement à la Konoria Annie. Les flyna. Wadil Munum Kera. Nya Bellame. Nya Bellame. Après les 11 fois qu'à Sissama. Kuma Kelembe. Nous, quand on be Niro Kumaye. Ko Adamadeu. Anka son alaye. Anga Maya Saya Fentigiaye. Anga Inenyogona. Anga Yafa Nyogoma. La miséricorde. La miséricorde. Il n'y a pas de miséricorde s'ils ne sont pas attentifs à nos misères, aux misères des autres. Ko anga nyogon ka sege, nyogon ka degun, nyogon ka toro. Ango ladje. O ka ka anga toro, anga sege, anga nyeni. Miséricordieux parce que nous voyons les misères des autres. Mamimbe ambla ostraka. Oti adamade koy.
o ye ala yɛrɛ de ye wa n'i ye kuranɛ ta ka bibili kalan ka an faw yɛrɛ ka sirakɔrɔ lajɛ ladili min bɛ fɔ adamadenw k'an hinɛ ɲɔgɔn na u ka yafa ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn jigi ye n'i sɔnna dɔw wɛrɛ sɔn o de fɔra o tuma na wajuli minnu kɛra tile 2 in na a bɛɛ de sirilen bɛ o la o bɛɛ lajɛlen n'i k'i bɛ hinɛ mɔgɔ la k'i b'a sɔn i b'a sɔrɔ i bɛ sɔn ka yafa a ma de yafa tɛ yɔrɔ o yɔrɔ o ye tomo ye ala k'an kisi o ma ɲi ni nɛnɛ u bɛ ɲɔgɔn kan o jɔn dama ye ɲi ye sugu fiyɛ la k'ale ni nɛ tɛ sigi jɔn ye ɲi ye sugu fiyɛ la nɛ ye sugu fiyɛ la k'ale ɲi tɛ sigi u bɛ ɲɔgɔn kan don o don ɲɔgɔnkin don u bɛ ɲɔgɔn kan yafa sigiɲɔgɔnya wajulu ninnu kɛra kɛnɛ kan yen nɔ ala k'a to an kɔnɔ minnu bɛna bɔ yan ka taa so u ka segin n'o kumakan ye diɲɛ bɛ diya o de kɔnɔna na o tuma na walasa ka kuma laban ne ni serif an ka jɛ a kɛra balimaya jɛ ye ko an ye don dɔ an ye sɔrɔ baro la a ko ne hakilina ye jumɛn ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ko la jamana kɔnɔ ne ko n'i b'a fɛ k'o dɔn n bɛna taamasiyɛn 2 fɔ i ye bibili kɔnɔ min bɛ fɔ o ye ko diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka kɛ guetteur et sentinelle pas espion sentinelle kɔrɔ ye fɛn jumɛn i bɛ kɔlɔsili kɛ ni tiɲɛni kun bɛna bɔ a kan ka sara min na i b'a fɔ o tigi ye ko nin ko in de bɛna daminɛ min kan ka kɛ i b'o kɛ o ye sentinelle ka baara ye c'est pas espion n'i y'a baara kɛ ka ɲɛ ni jamana kisira ka sara ma o baraji b'i ye n'i y'a kɛ ka ɲɛ min kan ka baara kɛ n'o ma kɛ ala fana bɛ o ɲininka o la n ko an ka baara fɔlɔ o ye sentinelle ye filanan n k'o f'u ye ko an ka kɛ ala delibaw ye ani sɔnnadɔnba ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya donna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka wuli ka jɔ ka kuma k'u sɔn hakili walasa u ka sabali u ka yafa ɲɔgɔn ma o de y'an bila caman caman na ɲɔgɔn fɛ filanan o ye jumɛn ye su fara tile kan ni maaw sɔnna tuma min na i bɛ wuli k'ala deli a ka hɛrɛ na jamana kana a ka hɛrɛ na du kɔnɔ k'o y'an ka baara ye o baro bannen a ko kumana ko n'ale y'a faamu ko an ye arbitre ye o de kosɔn n'an ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ tulonkɛ de kɛ ɲɔgɔn fɛ ko arbitre i ka filɛni b'i bolo wa n bɛ dugawu kɛ ala ka serif ɲɔgɔnna caman di an ka jamana ma ala ka filɛnifɛlaw cɛ an ka jamana kɔnɔ walasa an bɛ min hɛrɛ min na ala k'o lasegin an ma ala k'o nɔgɔya an ye ka bɛɛ bɔ kɛnɛ in kan yan nɔ ka bɛɛ ɲuman se so kari nata o ye nɔwɛli ye mawuludi nɔwɛli bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛ an ka jamana fɛ o seli 2 in n'a dabɔra hɛrɛ ani bɛn ani sabali kama ala k'o sababu ɲuman bɔ an bɛɛ lajɛlen na ala k'o nɔgɔya an ye wa ne bɔra kuma na. archevêque ka kuma kɔfɛ an karamɔgɔ Sɛkinɛ Jawara dakuruɲɛ 1 bɛ ale bolo. bisimilahi wa salatu ala rasulillah. asilamɛw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo silamɛya folikan na n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. bi mɔnɛ bɔra an na an lafiyara ni Usmani Sherif Madani Haidara ye. Mawuludu kɛra ka ban a ye jama lajɛ ni jama sanuman in a bɛɛ nana jɔnni kama ala kira Usmani Sherif Madani Haidara
Muna ko ala y'a kɛ tiɲɛtigi ye kunu a ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ bi tiɲɛ dɛmɛna kunu a ko an ma an k'an jogo dilan an m'a faamuya fo bi Mali bɛɛ wulila silamɛ bɛɛ wulila ko k'an k'an jogo dilan n'an tun y'ale ta lamɛn kunu bi an tɛ sigi o kɛnɛ kan a silamɛw Ousmane Cherif Madani Haidara a kɛra sababu ye mawuludu ko mankan k'o ban a kɛra sababu ye an ka taa ziyara kɛ yɔrɔ bɛɛ la lafiya kɔnɔ bi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ka sumaya Ousmane Cherif Madani Haidara n'i y'a ye président de la République Ibrahim Boubacar Keïta a ye kɛnɛ in sɔrɔ yan a b'a dɔn k'a fɔ sirifikɛ in a bɛ tiɲɛ de kan o la an b'an ka président fo k'a waleɲuman dɔn k'a ka gouvernement fo k'aw yɛrɛ fo Ansardine aw de bɛ fo bi k'aw waleɲuman dɔn aw ko aw b'aw ka nin n'aw ka nafolo a b'o kɛ ka sirifikɛ dɛmɛ a ka ala ka diinɛ lase wa a y'a lase ni tiɲɛ ye dɛ tiɲɛ bangera o la an bɛ duwawu kɛ si ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'a di a ma an bɛna duwawu min kɛ ala k'a jaabi walahi n kalila ala la a ka bon n ka kalili ma bi ni duwawu kɛra a bɛ jaabi ka d'a kan bɛɛ lajɛlen nana ni kɔnɔnajɛya ye an ka jamana ala k'a sumaya sirifikɛ ala ka barika don a la ala ka hɛrɛ caya ale de kɛra sababu ye walahi k'a ta Kayi fo Kidal a mukadamu a kalifaw a zawiyaw k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye o de ye groupement des leaders spirituels du Mali wa Mali ka sumaya bɛ anw de bolo salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An bɛ an fa fo Cheikhna Jawara ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ mawuludu kɔnɔna na o bɛ don diinɛ hukumu kɔnɔna na an ka jamana ye minisiriso min sigi o kosɔn mɔgɔ min bɛ o ɲɛma bi o ye Thierno Hadi Umar Diallo ye don fɔlɔ la ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na jamana baaraw taabolo la ni ale ti kɛnɛ min kan ale ka intérim o ye ministre de la justice ye sɔrɔ a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na bi fana a bɛ kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye maître Ismaël Konate ale bɛna minisiri jɔyɔrɔ fa dakuruɲɛ kelen o bɛ ale bolo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Monsieur le Président de la République, Monsieur le Premier ministre, Messieurs les membres du gouvernement, Messieurs les chefs, les guides et les leaders religieux du Mali et d'ailleurs, Mesdames et Messieurs les membres de la Oumma islamique, Mesdames et Messieurs des cultes et des religions. Je voudrais, Monsieur Cherif Madani Haidara, au nom de Monsieur le Président de la République, au nom de Monsieur le chef du gouvernement, au nom de l'ensemble des membres du gouvernement, vous dire à vous, particulièrement, merci. En même temps que vous, saluer les chefs des autres religions présents ici, vous dire au nom du gouvernement que le président de la République, le Premier ministre et l'ensemble des membres du gouvernement sont profondément reconnaissants de l'engagement volontaire des chefs religieux que vous êtes. Vous participez à la construction de la paix et de la cohésion nationale dans ce pays. Le gouvernement a profondément apprécié votre engagement à sillonner l'ensemble du territoire national, mais au-delà, sur les territoires extérieurs, pour porter la vérité du Mali, ce Mali qui a été vilipendé à tort, qui a été mis en cause à tort, dont la cohésion nationale
a été sérieusement éprouvé à la suite des crises profondes qui ont failli disloquer ce pays. Ce pays est un pays laïque. En plus de la laïcité, c'est un pays qui est profondément reconnaissant vis-à-vis de la religion, vis-à-vis des chefs religieux, vis-à-vis de l'apport que vous n'avez de cesse. Vous êtes aussi, aux côtés du gouvernement, des bâtisseurs de cette nation et de cette société. À ce titre, et en cette qualité, la profonde reconnaissance du président de la République, la profonde reconnaissance du chef du gouvernement et la profonde reconnaissance de l'ensemble des membres du gouvernement. Puisse ce pays se bâtir, puisse la foi revenir dans ce pays, puisse la croyance religieuse fonder le socle de notre cohésion nationale, de notre nation qui a besoin d'aller de l'avant. À ce titre, et à mon nom personnel, et au nom du ministre des Affaires religieuses, vous dire que nous avons plaisir à être parmi vous, nous avons plaisir à venir partager la parole de Dieu et nous avons plaisir à aller à votre école. Merci, merci et merci encore. Alhamdulillah mbade nimbede kofe ansigi kun ani anunjuru samambaga masorola kanadi alema Sayyid Sharif Usman Madan Haidar. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أسلموا أمي فلوكا على فو كعلى بركة كعلى وليماندو كأنغا كرابين كسولاكا كسولي أسودينغو سانمونكا كسولي أكاسابا نمونكا كأنغا فولي نيشين أو برجليما بيولينا الحمد لله مولدود أو كالاندو ويسا أمي فرانيونكا كدووكي جمانيني كدووكي أنيري كوني سانوانسا مولدولا أمي نكيا من فرالاكا بي أنغا جمانا نيمغو nous avons un président de la République, Ibrahim Boubacar Keïta, à Faralanka. Au Djaranye, Fokase, Ambafo, Ambaka gouvernement Fo, Ambi Douaou Kaye, Aka Djamana, Ala Kasuma. Ala ka toro bo akono ala ka jamana deumbe ala ka here do akono anga président nante ningene kan nya foye politique côté ana jera ka chama ke nyonve kunu ote municipal wajulu yede halanga kare kono wajuli ana yake ola nana abaka kene koro de kan a bismillah a fole en fait ana tanune oluka ko kacha nyine chebora ka foye anye mogo mire swa dnauna minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka don Mali la maa ba 70 ani 8 ani mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 2 n'an y'a lajɛ o de donna Mali kɔnɔ
minnu nanu tɔgɔ sɛbɛn ka papiye ta ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye nin ye mɔgɔ 78 ani 400 ani 82 ani 2 400 ni 82 ni 2 c'est ça o la sisan ni an ka ɲɛmɔgɔ nana président dama tɛ dɛ a n'an ye diinɛ in baara caman kɛ n b'a fɔ nin kɛnɛ in kan ala b'a seereya aw bɛ Hayidara dɔn an tɛ nkalon da maa na wulibali don dɛ diinɛ ko dɔ ko bɛɛ tɛ kɛnɛ kan ko ye a gɛlɛyara silamɛw ma yan an sera ale ma o y'a sɔrɔ a bɛ députéw ka ɲɛmɔgɔya la a ko an ka taa n'an yɛrɛ ye a ko fɛn o fɛn ye ala ko ye ala min y'ale sigi nin chaise nka a don a y'i bolo da a ka chaise kan ko ala min ye n sigi yan fɛn o fɛn ye ala ta ye n b'a kɛ a hakili b'a la o la anw ma ɲinɛ o kɔ a famana ka kɛnɛ ma nka n'a nana a bisimila olu ka kow cogo don an tɛ se k'u minɛ kojugu u ma sira ɲini dɛ u ma sira ɲini nka an bi fɛ président de la république a nana ka kɛnɛ kan a jara dunan ni dugulen bɛɛ ye a ka n'i jɔ ka dunanw ni dugulenw fo an bi sira d'ale ma a ka taa an bi dugawu tɔ sama a ma ye o n'a sɔrɔ ye ala sago a sago Auzu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hɛrɛ de ye anw ka jamana in ne y'o fɔ bi tɛ n ko maa o maa tulonkɛla Mali la i bɛ tulonkɛ i yɛrɛ de la maa o maa tulonkɛla Alako la i bɛ tulonkɛ i yɛrɛ la n y'o fɔ n b'a fɔ cogo min na a bɛ n dusu la a bɛ n ni na ten Ala b'o dɔn silamɛw diinɛ ɲɛmɔgɔw a kɛra chrétien ɲɛmɔgɔw ye Monseigneur Zerbo bɛ yan président ka ɲɛmɔgɔw u bɛɛ u jɔlen bɛ jamana in kɔrɔ su tile u lemɛ k'u jɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo su fɛ tile fɛ n'an ser'u ma u b'an jigi tugu kow cayara mananakanw cayara nkalonw cayara sirifukɛ wulila n ko ma ko hakili dɔ b'ale la a b'a fɛ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ tɔw fara ɲɔgɔn kan k'a las'u ma n'a ma kɛ baasi y'u ma u ka wuli ɲɔgɔn fɛ ka taa diɲɛ kɔnɔ ka taa Mali fɔ an ka tiɲɛ k'a fɔ diɲɛ ye a dalen b'a la inshallah Ala tɛ nkalon to ye a b'an ka tiɲɛ to a kɛra ni nana kɛnɛ in kan bi n ka kan k'a fɔ yan tɛ boli kɛnɛ ye dɛ yan ye Ala ka kɛnɛ de ye fɛn o fɛn i b'a fɔ yan nɔ a b'i ni Ala cɛ n y'o fɔ a ye kɛnɛ kelen in kan yan tɛ a don n tɛ président ye n ye min fɔ n ye layidu min ta o b'ale ni jama ni ne ni Ala cɛ ma b'o kan Ala b'o dɔn kira b'o dɔn maaw n'a ye nin kɛnɛ in ye a bɛ mɔgɔ si misi wasa a bɛ silamɛya jadu i nin na mais silamɛya ye mun ye ka tilen ka siran Ala subahana wa taala ɲɛ k'a dɔn an bɛ fɛn o fɛn na sini Ala ma y'ale ye an bɛ taa ɲɛfɔ a ye min tɛ tiɲɛ ye ani tiɲɛ man kan ka bɔ an kana fɔ an kana maaw bila ɲɔgɔn na jamana in an ka hinɛ a la sa n b'o fɔ ɲɛmɔgɔw ye ɲɛmɔgɔ bɛɛ jamana in an ka hinɛ a la an ka dɔ bɔ kurutukuru ni ka duguma talita la mɔgɔw ɲɛ t'an na dɛ u tɛ s'an na dɛ nka min b'an bɛɛ sanfɛ o ɲɛ b'an na Ala b'a dɔn kira b'a dɔn ne bɛ baara kɛ n'o hakili de ye su tile o de bɛ dusu la fantan tɛ s'i la dɛ nka Ala bɛ s'i la an bɛɛ sini an bɛ t'o de fɔ nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ka kan ka hakili don bɛɛ la sirifu k'i fo mara k'i fo i n'i ka jama diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ k'aw fo nin bɛ jamana fɛn o fɛn min bolo Ala y'i latila
an kana to nga tilana de an ko ka cha nga ala kana tilana aw ni che aw ni baraji ayem buya alsa sangosa ala ka do fara ngenenga nga puma kono ni dona mama kasira che muso demse uma koroba ikaya fama ala na kala kama akatubala salia mahamadu. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, aslameu ambi ala fo ka ala barkada ala minye mauludu kunje jira ana herela ala nche amba nyine o ala kele infe here beba ale de bolo akasa nwere tayira ana herela aslameu dugawu bina ke mɔgɔ min ko mago ɲana n'an ko an b'o fɔ an bɛ siyan n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn a y'a ka ŋaniyaw siri sisan dugawu bɛna kalan ni dugawu kalan banna an bɛna don hadaraturabaniya la min bɛ an fɛ k'a jira setigi la n'o banna an bɛ sɔrɔ ka jɛ ka fatiya ta yan'o cɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲuman kɛ mawuludu in na an ye a bɛ sara bɛ ala bolo minnu ye malow di minnu ye balow di minnu ye sugarow di minnu ye misiw di minnu ye finiw di minnu ye wariw di fɛn o fɛn ye min kɛ bɛɛ sara bɛ ala bolo an b'a ɲini ala fɛ ala k'aw bɛɛ sara hɛrɛ la mana a bɛ ŋaniya siri mawuludu dugawu bɛna kalan n'o banna sisan hami minnu bɛ an na an bɛ gɛrɛ hamitigi la n'o ye ala ye dilanbaa si t'a la n'ale tɛ wa an dalen b'a la a b'a dilan ɔ ɲinɛ n'an donna hadara la a ka dugawu kɛ an ka jamanaw ye a ka dugawu kɛ mali ye basigi la ala bɛ se ka mali basigi ka hɛrɛ don mali kɔnɔ tɔɔrɔ ni sira ni jatigɛ min bɛ ala bɛ se ka jamana ye ala bɛ se k'an kisi o ma a bɛ dugawu kɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw ye burukina b'a la hali o don u taara bin o sɔrɔdasi dɔw kan k'u faga tuma na a bɛ dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala b'a dɔn foyi t'an ŋaniya la diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kɔ ala b'a dɔn ɔ nka ni maa min fana ko i ti fara an na fiyewu yarabi ala k'i halaki mɔgɔ minnu k'u ti fara an na juguya sira kan a bɔyɔrɔ o bɔyɔrɔ yarabi ala k'a bɛɛ halaki a ti bi koyi a y'a sigi k'u lajɛ wulibali don dɛ anw ye hɛrɛ de ɲini nka ni mɔgɔ min ko a ti fara an na ala ka don an n'o cɛ mana dugawu bɛna kalan sisan an bɛ sɔrɔ ka don hadara la ka fatiya ta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in allahumma inna qad hadarna mawlida nabiyyika wa safwatika min khalqika fafdi علينا ببركته خلع العز والتكريم واسقنا بجواره جنات النعيم ومتئنا بالنظر إلى وجهك الكريم وأجرنا من إكابك العليم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجاه المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء
وبصحبه الأبرار والشرفاء، وكن لنا عونا ومؤينا ومسفعا، وبوئنا من الجنة قصورا وغرفا. اللهم إنا نسألك بجاه النبي المختار وآله الأخيار أن تكفر عنا الذنوب والأوزار، والنجينا من جميع المخاوف والأخطار، وتقبل منا ما قدمناه من يسير أعمالنا في السر والإجهار، واغفر لنا ذنوبنا إنك عزيز غفار. بلغ اللهم وأوصل صواب ما قرئ بتمامه وكماله من هذه القراءة الشريفة والمولد الشريف، زيادة في شرف نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم في شرف آله وأصحابه وآل بيته الطيبين الطاهرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى روح آبائنا أبينا آدم وأمنا حواء وما تنصل منهما من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين، وصدقة جارية من جنابه المكرم صلى الله عليه وآله وسلم، وإلى روح من كانت التلاوة الشريفة لأجلهم ولسببهم ولجهتهم، وأنت أعلم بهم منا خاصة، وعلى قبورهم منك نور نازل مولانا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب هذه التلاوة منا إليهم، واجعله نورا نازلا عليهم، وجف الأرض عن جنبهم، واصفح اللهم لهم في قبورهم مدى بصرهم، وارحمنا إذا سرنا إليهم كذلك. اللهم لهم ولمجاورهم ولسكان تربهم ولسائر مقابر المسلمين، ولنا ولوالدينا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، ولمن علمنا ولمن أحسن إلينا، ولمن له حق الدعاء علينا، ولمن أوصانا ولمن أوصوناه بالدعاء الخير لعبيدك الحاضرين السامعين كافة، وكافة لأهل الإيمان أجمعين، وحرمنا على النار وتوافانا مسلمين، وادفع عنا شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. لله رب العالمين. أسلامه أمنا دو هدر الله سيسان مالي موبلي بولاو وبفر la ɲɔgɔn kan anu ka ɲɛmɔgɔ ka taa foli kɛ an ye comme an y'a fɔ cogo min na commerçants ka ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan sugu naani bɛɛ a présidents ka taa fo chauffeurs fana u ka ɲɛmɔgɔba k'a tɔgɔ ye Marafa a n'a ka jama taara foli kɛ Mawludu bɛ min ɲɛ mobili bolilaw ye u ko fɛn t'u bolo ka di nka u bɛna seereya kɛ
ka ala fo ka kira fo ka foli di an ma ni mɔgɔ y'o kɛ u ka bonya kan ka lase marafa a n'a ka jama u sara bɛ ala bolo commerçants fana an y'u ka bonya u sara bɛ ala bolo o kɔfɛ k'a ɲininen don sotaramatigiw fɛ k'u ka taa dɔɔni dɔɔni k'u sotarama kɔni n bɛ a dahirimɛ nɔfɛ chauffeurs ka teli kojugu k'u ka sumaya dɔɔni ka ko kɛ ni hakili ye an bɛ dugawu k'u ye ala k'a n'u dɛmɛ laada la an bɛ fayida de di fayida in araka 4 don su fɛ fatiha kɔfɛ inna anzalnahu n'i ye fatiha kalan i bɛ inna anzalnahu siɲɛ 7 ngala araka fɔlɔ y'o ye araka filanan i bɛ fatiha kalan ka inna anzalnahu kalan siɲɛ 14 o ye araka filanan ye araka sabanan i bɛ fatiha kalan ka inna anzalnahu kalan fatiha kɔfɛ siɲɛ 21 o ye araka sabanan ye araka 4nan i bɛ fatiha kalan inna anzalnahu siɲɛ 28 i b'o kalan n'o kɛra ni seli banna n'i ye salamu bila i b'i sigi ye inna anzalnahu k'a kalan fo k'a ban siɲɛ 92 nin nafila in hami o hami diɲɛna n'a bɛ jɔn na n'i ye nin kɛ k'a jira ala la ko i bɛ ala jɔyɔrɔ ye nin y'a ka laadala kado ye an bɛ min d'aw ma wula o wula Mustafa ka bangeni na ni min y'a kɛ ala k'a minɛ mana sisan mɛlɛkɛw ka ca an ye yan ala ka hinɛ min bɛ yan o ka bon bi a b'aw sigilen to ka kuma dabila ka fɛn bɛɛ bɔ i kɔnɔ ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ ka ala bila i ɲɛfɛ ka sɔrɔ k'i sozoro k'i kunbere turu ala ye k'i yɛrɛ dɔgɔya k'a yafa deli i ka jurumu na ka sɔrɔ hami min b'i la k'o fɔ a ye ka dugawu k'i yɛrɛ ye k'a k'i balimaw ye k'a kɛ jamana ye k'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye miniti 2 bɛ yen an ka gɛrɛ ala la min b'an fɛ an k'a jira a la nin kɛnɛ in ka yan ala kira bangeyɔrɔ in na o tuma na ala k'an ka dugawu minɛ hadara daminɛnen ye nin ye an bɛ ka sin ala ma sisan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mana an bɛɛ bi jɛ ka fatiha kalan sisan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. على كابمنا على كهيرة كانية على كسانشاما يرا على كبين مانسكي على كبين مانسكي على كرابونيا كمان صلي على رسول.
alhamdulillahi rabbil alamin bado ambi ala foka ala barkada ala min sona kan kene bilbili sigili latiga amma nyina samba fla ani tan woroina ka delo ala infe ni nyogona chama be ala bolo ala ko jirana ala miye mauludu ke froy ka mauludu ke kishiye ka ke duwa ujabi ka ke korotai ya rabbi ala ken ngelengele na bela jelende ne nauma amba fo akambe sanware wa shukran lakum fi amanillah ala kira muhammadu ala muhammadu nyomada ala kira muhammadu ala kira mama